bi ambe tarata dona mekalo kletan fla ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mun bambolo kada kulo kan ore mali ministre sombeno ni ale yara konika baranya shilendo kenaya koni sapatilima ale konika kuna foni seben kerenkerelen kanyasin coronavirus koni kibara koni dilima o mun koni bora ka beni tenendo e mekalo kletan gele o koni ayere ka foko coronavirus koni yera mo shegi weratla mali jamana yara koni kono ko ga ko ka yere ka fo ko mo mugani woro ko ulu kon ne kene ala ka bo coronavirus banala ko wa fene ko mo kele yere kon fene sarani ka sababu ke coronavirus banai coronavirus kon yelen flane mo ko mun kon nani ayere la ka fo ko mobti marabolo kon na ko ayera mo kele na yeno o temelen ka bo yeno bamako ale yere kon fene sigi dawla ayere la ka fo ko sigida folo ayera mo flala yeno sigida sabana ayera mo kele na sigida nanna ayera mo kele na fene sigida duruna ayera mo flala yeno ale ni sigida worona ayera mo kele na yeno fene ninja te kura mun ko ni flene coronavirus ko ne mo mun ko ni mine mali jamana yere ko kono abe ulu ko ni dafa mo ko kema wolonvla ani mo tan flala mo mun fene sara ka sababu ke coronavirus abe ulu ko ni dafa mo bisaba ani konontona wa mo mun yere ko fene no ala ka po coronavirus banala abe ulu ko fene dafa mo keme saba ani biolonvla ni wolonvla la ko wa fene ko mo gansa mun ko fene ni bana bagaton mun ko ni gere la nyokona ko sebe ko ulu yere ko fene jatebeta mo bafla ani mo bishegi ni duru ko ni nyokona la o ma ko fale nun kon fene beka kenaya tabulo kon kanga jatemine no aso ni coronavirus be ula walma ni ate ula bi jamana nyamo ko ulu kon ka kuma do kala se bela jelen kon ma anga sonya wala kon ni matrafa ale ni jamana nyamo ko ulu kon keleme ka tabulo mun kon fene nyina fe anga se ka ulu batu kibara were mbambolo kada kulo kan ode e kunun tenendo mekalo kletan kele kai ka deno o kon ni sata bola politique do kon na sabla ko politique kon ni kise chala kibara mun serama ul kon ne ayire ka fo ko kunun tenendo mekalo kletan kele ko ni politique kon ne kisechi kai ka deno kon na ko ni kamele yere kon kun shibeta santan shegi kon ni nyogonarila ko ni kamele kon kun botola do afaka weredla politique kon ne kisechi ala yorom na ni o kera asate ko o kon kele jama frenta o kon fenere jigina politique kon ka nika abugo ko sobe o sababu ya la fintigi wero kon nana nika seka ni politique kon ni kla jamala nga ako kon mablatin to dugude ulu koni ni fitnele ulu koni fena willa nika ukunda kay deuxième arrondissement police so yere koni ka nika ta ni police so inchi nika ajin fene kakla ka akono mina wera kon fene bela bo nika ulujin ni mangay kon be sena albi kay o kon sababu yala kay marabolo o kon impulsi nyamugo ba o kon imbora nika pmake kay ka deun kon fe aleni malde bela jeli kay reka fo ko ni waliam kon kelen fle ko ulu yere ni kon ko sobe ko ga o kon me anyini bambaka to su mo fe aleni kay ka bela jeli ni maldeun ko baranyo ko ya kon na ko mo sube kon do be sika kala ko ga ko ni politique kon fle ni ko aka ko kon tena blata be wakati mina iko sitan ka ko be finitigi wero ko ka bulu kan ko wala sa ani nyangilim ko ka kan ko o ga se ka daka aya yire ka fo fene ko fos kon tena ni critically ko ni mbali ko alni ni politique a kon kan ka fini bore ni ka ado kasola ko o kon be ke ko ga a kon be hagliski ko ni nyini dugude bela jelen fe ni ga kla ka ya fadeli ko ni ke ga nyasi bela jelen ko ma kibara wera mambulo kada kulo kan o de karido mekalo kletan koro mara bolola dugu jugorom ku ko ni chila ni mo gofla ko ni kelen ko ni torala ni kele yere ko ni fene jokina ko sebe kibara mun serama ul ko ni ayere ka fo ko koro mara bolola ko ni mo gofla ko ni ka bol ma fen ko ni yelena dugu jugorom do kan ni ka chini uyi tere do wera ko ni ga fola ko ma jugu marfatigi do ko ni tarani yoro ko fale ko na ni ga ta dugu jugorom yin ko ndo yeno nga mo mun ko ni dugu jugorom ndo amase ka do mo kele mun kondo kibara were mana bo ko fe amboda okulukan kuna foni kunchela kibara were mambulo kada okulukan ore ka fo ko kori koni songo bina binyina ko sebe kibara mun serama ul kon na yire ka fo ko gele mun koni bine fle ne jenka ko organique la sababu ni ka digun kon na se kor sene nawma sabla ko jamana ba mun kon be no nu ul kon be korusa ko ulu yere koni chamana uluka baraka yoro koni datkulendo ko o sababu yala ko nyina kori treti konna ko kori songo koni bina fere binanna ni o koni kibaro ya mu koni mani kor senela koni kulula ni ya tagala je kori ale koni songo me bidurunduru la salo nga haseyam dete ni ale koni mali furuba chake rodoe ale koni abara nyogo wero koni ulu koni a yire ka fo
olu kɔni y'a ŋaniya k'a fɔ ko san o san Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ wari min kɔni di walasa ka nɔgɔw kɔni sɔngɔ nɔgɔya sɛnɛkɛlaw kɔni ma ni o wari yɛrɛ kɔni musaka bɛ taa miliyari 10 kɔni ɲɔgɔnna la ko olu kɔni bɛna nin wari in kɛ ka sɛnɛkɛlaw kɔni boloma dɛmɛ cogo suguya dɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔri sɔngɔ kɔni bɛna kɛ 40 ye ko nka olu kɔni bɛna u yɛrɛ boloma dɛmɛ ni o wari in ye ni ka se ka dɛrɛmɛ 3 kɔni fara kɔriw kɔni kilo sɔngɔ kan ni o sababuya la ni kɔri kilo sɔngɔ kɔni bɛna kɛ 43 ye an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ